Ni ye 20 millions sɔrɔ ala ka tɛ tɛmɛ an ka so kɔfɛ. Man mi bolo. Man mi ne bolo wala ne t'a da dɔn. Tan ma sa me ta déplacer ɲɛnama kelen sa bi bɛ ni ka tɛmɛ bɛ si. À ton avis, aw ka émission man di magazine du Mali kan? An balima magazine du Mali filɛbaga aw bisimila tuguni aw ka émission man di ka ni o ye à ton avis. Bi an bɔra ni thème kura wɛrɛ tuguni an bɛna yala ka mɔgɔw ɲininka est-ce que ni 20 millions dir'u ma u bɛna sɔn u ka go ou bien u ka mɛkiw to yen nɔ aw ni an ka jago réaction ninnu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ça va ne dɔgɔnin? Ça va kan ɲɛ kan foyi tɛ yɛrɛ dɔn dɔrɔn. ne dɔgɔnin man mi bolo? Man mi ne bolo wala ne t'a da dɔn. Bɔ an ka taa. Caman ba. A caman ba dɔ bɛ taa dɔ bɛ na. Ne kɔrɔmuso ɲininkali gɛrɛ ɲininkali dɔ de b'an bolo ko est-ce que ni 20 millions dir'e ma i bɛ se k'o man ninnu to yen pendant une année a bɛ komi i n'u si tɛ ɲɔgɔn ye aw farala yɛrɛ wa une année i bɛ sɔn? Ayi ne tɛ sɔn dɛ ne cɛ ka di o ma o. I cɛ ka di n'o ma toro cɛ ni 20 millions e yɛrɛ bolo sa i kan ka mun ta? I bɛ cɛ de ta cɛ tɛ ka sɔrɔ san n'i y'a bila dɔrɔn dɔ b'a ta. Ne dun tɛ fɛ ka n ta in bila ni ne ye n ta in bila ni mɔgɔ min y'a ta dɔrɔn olu bɛ taa mɔrigu la ne yɛrɛ bɛ taa kaso la. An ka taa. An ka yamla ayi an ka yamla. Merci tama nɔgɔ ne kɔrɔmuso. O de don dɛ n'i y'a bila dɔrɔn o b'a ta de e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama. Merci. Sisan kɔni m'a dɔn muso bɛ cɛ fɛ wariko la wa ya 20 millions filɛ nin ye. A tɛ sɔn k'o kɛ yɛrɛ parce que ale fana bɛ ne fɛ ka dama tɛmɛ ya. I t'o dɔn an muso ma ɲi dɛ. Muso ne ta in kɔni bɛ n fɛ yɛrɛ de. Bɔ an ka taa. An ka taa. An ka yamla ayi an ka yamla. Kɔrɔmuso i cɛ ka ɲi dɛ. Merci. Ne kɔrɔmuso kamalen b'i bolo a man. Awɔ. E b'a fɛ awɔ. Ne kɔrɔmuso ko ni 20 millions dir'e ma sisan tɔ k'e k'o mani to yen pendant une année e bɛ sɔn? Ayi ne tɛ se. Ne kɔrɔmuso e tɛ sɔn? E tɛ se? Cɛ valeur ka bon. Cɛ valeur ka bon o ko sugu ma ne tɛ se k'o kɛ. 20 millions ma. A valeur ka bon 20 millions. Cɛ tɛ ka sɔrɔ sisan ne ye min sɔrɔ an b'an bala o la de. Tiɲɛ don est-ce que ni 20 millions dir'e ma e bɛ se k'o sunkuru to yen pendant une année? Bon 20 millions e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ bon 20 millions o bɛ ban wɛ. Wari bɛ voilà bon est-ce que muso bɛ ban? Muso tɛ ban dɛ. Voilà bon e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ 20 millions tɛ ne ye 20 millions e bɛ se ka ne ye 20 millions ta ka muso ta e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ ouais. 20 millions bɛ ban muso tɛ ban. Voilà. Donc e bɛ to n'i ka ko ye. Ne bɛ to ni ka n'a sɔrɔ ne b'a fɛ n'a sɔrɔ ne ni na muso ne b'a ta. N'a sɔrɔ ne ni ka muso e b'a to yen. Ne b'a non ne t'a to yen. E t'a to yen. E b'a ta. Ne b'a ta yɛrɛ. Ne kɔrɔkɛ tiɲɛ na e y'a. Wa sunkuru bɛ n bolo. E b'a fɛ. Wa kojugu. I ko tɛ ne kɔrɔkɛ. Kojugu. Ale m'an bolo ko est-ce que ni 20 millions dir'e ma e bɛ se k'o pendant une année? 20 millions. Awɔ. Une année. Awɔ. Ni ye 20 millions sɔrɔ ala ka tɛ tɛmɛ an ka so kɔfɛ. Bɔ an ka taa. An ka taa. An ka yamla ayi an ka yamla. Hali an ka kari da a tɛ tɛmɛ yen. Hali na 20 millions tɛ yan. Hali na ko san kelen san fila. Awɔ. E yɛrɛ bɛ kelen fara a kan. I bɛ kelen fara a kan. Ne kɔrɔkɛ b'a kɛ. Sabara. O tɔgɔ yɛrɛ la. E bɔra ka pɛsɛ k'e b'a fɛ kojugu. N b'a fɛ kojugu mais n bɛ 20 millions fana fɛ quoi. I b'o fɛ dɛ. Ne fa o ma kolola perese ko bɛ halisa. Mɔgɔ t'a cogo dɔn dɛ. Bɔ an ka taa. An ka taa. An ka yamla ayi an ka yamla. O ye ne fa ye tɔgɔ ni jamu. Musa Kone. Musa Kone magazine du Mali mɔgɔ la an bɛ ka yala ka mɔgɔ ɲininka go b'i bolo wa? Go. Awɔ go bɛ n bolo. A ka di yan? Toro même. An ka ɲininkali b'o de kan ko est-ce que ni 20 millions dir'e ma e bɛna se k'o go to yen pendant une année san kelen i n'a tɛ ɲɔgɔn ye fosi comme si n'aw faralen yɛrɛ de e bɛ sɔn? Bon e yɛrɛ k'a ta k'a jateminɛ i k'i yɛrɛ bila ne place la est-ce que n'o kɛra e yɛrɛ bɛ sɔn? Bon ne ka go ka di ne ye 20 millions ye. Awɔ. Ne fa ka di ni 20 millions. Toro même. Ne fa tɛ sɔn? Ayi. 20 millions. Ayi diɲɛ kɔnɔ ne tɛ sɔn. Merci. Toro ka ɲi. Wa dɔɔni. Ne kɔrɔkɛ sunkuru b'i bolo? Awɔ sunkuru bɛ n bolo. A ka di yan? Toro même. Toro même. Ɲininkali b'o yɛrɛ kan ne kɔrɔkɛ ko ni 20 millions dir'e ma est-ce que e bɛ sɔn k'o sunkuru in to yan pendant une année? 20 millions. Kan ka sunkuru ye ka to yen pendant une année 20 millions kama.
tiɲɛ yɛrɛ la ne b'a dɔn go in ka di ne tellement vraiment. Bon an ka taa 20 millions tɛ se k'a remplacer quoi. Non 20 millions tɛ se k'a remplacer. Non a ka di ne tellement quoi. I m'a faamu ale ka di ne trop. 20 millions valeur ka dɔgɔ ale la ne ma quoi. Non y'a dɛmɛ. Merci. Ok merci à toi. Ça va ne dɔgɔnin. Ça va. Ko kaɲi. Dɔɔni. I b'a kan. Awɔ. Ne dɔgɔnin. Man b'i bolo. Awɔ. I b'a fɛ. Awɔ ma fɛ. Dɔɔni wa kosɛbɛ. Dɔɔni. Dɔɔni dɔrɔn. Ayi kosɛbɛ kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Awɔ. An bɛ k'i ɲininka ko ni 20 millions dir'e ma sa i b'o mani to yen pendant une année i kana wele foyi comme si n'aw tɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a to yen i bɛ sɔn. Ne bɛ sɔn 2 millions dɔrɔn ka ɲi m'a ye n tɛ sogo ma bilen yɛrɛ n'o ta bannen. Ferme-moi. Ne dɔgɔnin n'o taara k'i to ni ma mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ. Ka wari to yen mɔgɔ caman bɛ na. Mɔgɔ bɛ na. Awɔ o bɛ na ni wari bɛ yen ka ban dɔrɔn o bɛ na. Ça va ne kɔrɔkɛ. Oui ça va bien e yɛrɛ de. Ça va ko kaɲi. Oui ça va. Ne kɔrɔkɛ go b'i bolo. Ouais go bɛ n bolo. I b'a fɛ. Trop même. Trop même. Ɲininkali b'o de kan ne kɔrɔkɛ ko ni 20 millions dir'i ma est ce que i bɛ sɔn k'o to yen nɔ pendant une année. 20 millions. Awɔ k'i ka go to yen. Oui. 20 millions bɛ yen. 20 millions. Awɔ k'i ka go to yen. Oui. Non bébé de ka di ne ye. Ne bɛ bébé de ta. Bébé ne bɛ. E tɛ 20 millions ta. Non ne tɛ 20 millions fɛ. Ne kɔrɔkɛ. N bɛ 20 millions wɛrɛ sɔrɔ quoi mais ni 20 millions in tɛ nin fɛ. I tɛ nin fɛ. N bɛ bébé ta quoi. Non bébé a b'i fɛ bébé. Awɔ ne bébé fɛ. Bébé. Tulo b'a bɛɛ la. Zoli ça va. Ça va. Ko kaɲi. Dɔɔni. Mani b'i bolo yɔrɔ. Ne awɔ mani bɛ ne bolo. Ɲininkali b'o de kan ko ni 20 millions dir'e ma sisan tɔ k'i ka mani to yen pendant une année aw tɛ ɲɔgɔn ye fosi fosi e bɛ sɔn. M'a to yen m'a ye k'a to yen yɛrɛ de 20 millions yɛrɛ ka ca a ye 40 dɔrɔn di yan. Bon an ka taa. An ka yamla. Ayi an ka yamla. Zoli. Walayi. E tɛ b'a fɛ. N b'a fɛ dɛ. Ne b'a to yen wari kama. N b'a to yen wari kama. Caman na nin dɛ. A sɔn ka dimi dɛ. A tɛ foyi tɛ k'a la. Ok merci. Go b'i bolo. Go bɛ n bolo. E b'a fɛ. Trop. Dɔɔni wa bɛ kosɛbɛ. Ne b'a fɛ yɛrɛ de. F'i kɛra dan. Awɔ. E ne kɔrɔkɛ. Walayi. Ɲininkali mun b'an bolo ko ni 20 millions dir'e ma sisan k'i k'o go yen aw ka fara pendant une année e bɛ sɔn. Awɔ ne bɛ sɔn. Ne kɔrɔkɛ bɔra k'a fɔ k'e b'a fɛ sa i bɛ tila ka sɔn cogo di o la. Bon o ni fɛ tɛ ɲɔgɔn sira la o. E ne kɔrɔkɛ. parce que wari ko de. pendant une année an ka ɲɔgɔn to yen n'an ye ɲɔgɔn to yen ne ye 20 millions na baara a yɛrɛ bɛ tila ka yala ka ne ɲini. E ma n'o 20 millions sɔrɔ sisan pendant une année cɛ wɛrɛ ka n'a furu ne kɔrɔkɛ o y'a kɛlen ye na dɛ. bon komi ala yɛrɛ ye diɲɛ da muso ka ca ni cɛ ye. i m'a faamu n'an da kan tɛ ɲɔgɔn na furu la. ni cɛ wɛrɛ furu e ka fɛn t'a la ne kɔrɔkɛ. ne ka foyi t'o la. ne bɛ n ka 20 millions de la o. walayi. ça va ne kɔrɔkɛ. ça va. ne kɔrɔkɛ tɔgɔ ni jamu. Mamadu Tarawele. Mamadu Tarawele. Ne kɔrɔkɛ se go b'i bolo. Go t'i bolo. Ne kɔrɔkɛ an tun bɛ ɲininkali la olu de kan. ne tɛ fɛ ka go sɔrɔ yɛrɛ de. E tɛ fɛ k'a sɔrɔ. Ne kɔrɔkɛ ni go tun b'i bolo an tun bɛ ne ɲininka. Ko n'a sɔrɔ ni 20 millions dir'i ma n'i b'o se k'o go to yen pendant une année. mais comme e ko k'a t'e bolo. Hali ni go min bɛ ne bolo 20 millions kɔni ne ma ta ni go ye walayi. E bɛna ta ni go ye. I ni kɔrɔkɛ bɛ to cɛ ganayana. Awɔ. I ni kɔrɔkɛ 20 millions bɛ banna ye. Awɔ o mana ban a kelen tɛ muso. Muso wɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ. I ni kɔrɔkɛ. Oui merci. Awɔ. Afa ne kɔrɔkɛ ça va. Ça va. Ko kaɲi. Ko bɛ kaɲi. Ne kɔrɔkɛ tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Amadu Tamura. Amadu. Tamura. Tamura. Ne kɔrɔkɛ go b'i bolo. Awɔ go bɛ n bolo. E b'a fɛ. I toro o de ye fɛ da ye. I b'a fɛ. Ye o de ye fɛ da. Diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ. Bon o ka gɛlɛn dɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ fɛnɛ ka gɛlɛn dɛ. Ne kɔrɔkɛ ɲininkali min b'an bolo ko 20 millions dir'e ma sisan tɔ k'e k'i ka go to yen pendant une année e bɛ sɔn. Pendant une année. O ye contrat don i b'a to yen aw bɛ bɛn a kan dɔrɔn de. I ne kɔrɔkɛ est-ce que a bɛna sɔn o ma. I b'a ɲɛfɔ a ye n'a ma sɔn a ma o kelen don. N'a ma sɔn a ma o kelen don a b'a ta k'e la. A b'a ta k'e la. Ne kɔrɔkɛ b'a to yen ka taa mɔgɔ wɛrɛ. Ayi n tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ kama dɛ n bɛ taa 20 millions de kama. I bɛ taa 20 millions kama. Awɔ 20 millions. Ni e taara ni 20 millions sisan ni cɛ wɛrɛ nana n'a furu dun k'e to yen. Cɛ ayi a tɛ sɔn o ma. I ne kɔrɔkɛ i t'o dɔn dɛ. N'a fɛnɛ sɔnn'o ma c'est que ya ne fɛnɛ sɔnna 20 millions ma o kelen don.
A fam la mère. Ah oui. Ah, 20 millions comme e bora sanga fa ke ba fe ma fege oni fede no asira lo ni ko rege ese ba fe ko so fun ker na war kel de e ba te war kama ne ba to war kama ne ba fe ka men fa ro do be no lu ganre tellement ma fe ay me eta fe ka te ay ni ko rege so fere o fere wala ni ko rege aje 20 millions inflane ni ala bare ba nyona chama soro parce que ne ba fe esa be ne fe abi fe no ay o de lontan ala fe to waro ko no ati 20 millions ne 20 millions ne dum na ay ba jam tiga be ta ro ma ga wonno e me ko rege ko ka ko da bla dum me tu wawo merci ma frère fno de ne fait la don bon 20 millions no 20 millions de l'année ma ne va to pendant 2 ans ere ah et où donc 2 ans ko rege mais what can you mais pour la sanga fa ke ba fe ko ni na ay mais c'est ka ker ne ka jwa ko pana ka jwa ko wa no wal bi kun ele ta ke sanga ne fo ay ne ba get sans là ne ba sans là no ko rege ouais merci ouais comme on yɛrɛ bɔra ka togo sisan an bɔra ka mɔgɔw ɲininka yala ni 20 millions d'euros ma n'u bɛ sɔn k'u ka maniw to ou bien n'u bɛ sɔn k'u ka mɛgiw to dɔw k'a ma ko awɔ k'olu bɛ sɔn dɔw yɛrɛ fɛnɛ k'a ma ko ayi k'olu tɛ sɔn ne yɛrɛ a bɛ se ka kɛ ne bɛ sɔn i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ n tɛ sɔn togo min na n'a jara o ye a kana ɲina k'a lajɛ aw minnu ma abonné aw ka abonné aw ka cloche activé walasa an ka vidéo wɛrɛ nata kana fɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma magazine du Mali kan